Bintu, ne bɛ taa baarayɔrɔ la. Kabako den dɛ e taara baarakɛyɔrɔ la e ma taa baarakɛyɔrɔ la o mun nafa de bɛ se ne ma o bɛ mun ɲa ne ye ni nin b'a dɔn k'a nege kisɛ kelen tɛ ne la so in kɔnɔ kɛ walahi a t'a da ta k'a bila ne da la ne kɔni Alahu akubaru an bi yan. Sitan taram. Sitan tɛ gabugu la yɛrɛ. Nane. Daroni dogo ese dogo ni. Ese dogo ɲinama bɛ yen bilen. Ayi dogo ɲinama tɛ yen bilen ne ma. I b'a dɔn an bɛna to tobi la wula fɛ bɔ i ka taa dɔgɔ dɔ ɲini i kana na an ka fara dɔgɔ tɔgɔ yanni dagasigi kuma cɛ wula fɛ. I y'a mɛn wa? I teliya dɛ. Awɔ n bɛna teliya. Awɔ. Denmisɛnnin tɛ koyi a b'a kalama denmisɛnnin tɛ yen o. Awɔ finikolon ta i k'i teliya. Denmisɛnnin kɔni ta ye a kan k'a janto a yɛrɛ npogotiginin mana balikuya kɔni i mansaw b'i janto i la so kɔnɔ mɛ n'i yɛrɛ bɔra kɛnɛma i yɛrɛ b'i janto i yɛrɛ la. Awɔ i teliya. Ne yɛrɛ kɔni ne Aminku ne ma fosi faamuya diɲɛlatigɛ la bi tellement que i bɛ ɲuman kɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ tila k'i sara juguman na ɲumankɛ yɛrɛ nafa fosi t'a la bilen diɲɛ kɔnɔ. O ma daminɛ e la koyi. Bon. Ne ye wotoro san ka di ngolo denkɛ min ma. Mais hali bi ne ko ko a ka n sama hali lɔgɔ bolo kelen na hali a tɛ n jate yɛrɛ a tɛ kuma n fɛ. To mɔgɔ bɛ ɲumanya kɛ Ala de kama n'a ma dɔn ye ka Ala b'a dɔn ye a bɛ sara i denw ye ɲininikɛyɔrɔ la o tɛ tiɲɛ ye. Ne kɔni bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a Ala de kama. N'i y'a kɛ mɔgɔ kama dɔrɔn nafa t'a la. O kɔni i ka kuma ye tiɲɛ walahi Ala nimisa banna an ka dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an dɛmɛ a ka limaniya d'an ma a banna. Sitan yɛrɛ mɛnna yɛrɛ de e sin tɛ bɔ k'an jɔ da la dɔɔni ni y'a ye. Wula bɛ ka se dɛ sisan npogotiginin ninnu u tɛ mansa kumakan mɛn koyi i b'i si kɛ kuma la a bɛ don yan ka bɔ yɔrɔ dɔ in fɛ tɛ kuma mɛn n bɛna n sen bɔ da la ni y'a ye. Nsanche. Bashi tɛ yen. Bashi foyi tɛ n na. Ne bɛ ye waati bɛɛ ya e ye jɔn den ye de? Ne ye Ba Kulubali den de. E tɔgɔ? Sitan. Sitan. Sitan tiɲɛ yɛrɛ la a mɛnna ne bɛ fɛ k'a f'i ye kabini ne ye don min na tiɲɛ na i diyara ne ye kosɛbɛ wa kanu tɛ dɛ n bɛ fɛ k'i furu de furu la kɔni. Awɔ. O tɛ baasi ye komi ne tɛ se ka n yɛrɛ furu fa bɛ ne na ba bɛ ne na n'i sera an ka so kɛ n'i sɛbɛ ye furuko ye i n'olu b'a kuma kɛ. Baasi foyi t'a la n y'a faamu n'Ala sɔnna ne ka cidenw bɛ se tile 2 in na bɛɛ. Awɔ.
kamo fo. Ese ne yɛrɛ tɛ nin kan sa. Maka nin lɔgɔ jalen no kojugu. A ka ɲi nin bɛ bi ta bɔ. Mali sogoma. Datugu. Ito laga don ka bi dɛ. Ko di baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Denbaya don. Denbaya fo. Ba. Dɔbi. Jatigi ka don a ka ne hakili la kɔni. O t'i kɛ juguman ye fiyewu. Awɔ. Yɔrɔ min. Baasi foyi t'a la. Jatigi, ko juguman tɛ. Ayi, juguman tɛ. I sera yan. An minɛ faw. Awɔ. Fo ka na se yɛrɛ ma. Ne ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔbaga kun ye e fakɛ de. O tiɲɛ. Ni a ma ɲa ko Ala y'o miniji dɔgɔya. E de sigira a nɔ la. Awɔ. Donc fɛn o fɛn bɛ kɛ ne fɛ yen. Awɔ. O tɛ dunan ye e ma. Awɔ. Ne kun nana an kun ye sira min bɔ ka kɔrɔ. Awɔ. A ko bɛ se ka lateliya cogoya min na. Awɔ. Ne nakun kun y'o de. Jatigi, ni Ala sɔnna ma, i muso a b'i sɔrɔ so bi. I muso a b'i sɔrɔ so bi. Ayi, Kuyatɛ y'o dɔn. Awɔ, a b'i sɔrɔ so bi. N b'a dɔn pɛrɛ ko ni ye n kɔnɔ kuma fɔ dɔrɔn i bɛ n faamu. Awɔ. Sisan kɔni, doni dɔ tun bɛ ne kun. Awɔ. O doni jiginna. Awɔ. Wa ko fɛn min bɛ maa sen teliya. O b'i dala teliya dɛ. Wa ne kun nakun ye nin de ye Kuyatɛ. Ne bɛ siran ɲini fɔlɔ. Awɔ, n b'a kɛ ten. Bi bɛɛ, i muso a b'i sɔrɔ so. Kuyatɛ. Awɔ. Ayi, n'i y'a fɔ a ma bɔ dalankolon na fiyewu. Awɔ. N b'a dɔn o bɛ kɛ fiyewu. I tɛ te kɔnɔ. Ne te ko la. A mɔna wa? A mɔna. Aw kun a dɔɔnin kɛ n kun. Nin bɛ n bɔ dɛ Kuyatɛ. Awɔ. Bi bɛɛ, i muso a b'i sɔrɔ so. Baasi tɛ. Bon ne bɛ siran ɲini fɔlɔ. Awɔ, an b'a sɔn. Jatigi ko, o tɛ kulonkɛ dɛ. Nin tɛ in tɔgɔ nin, ne tɛ nin bilen. Jatigi ko tɛ kulonkɛ. Ne nin cogo la yan, n bɛ tila ka na a tɔ ma. Maka nin lɔgɔ ma ja yɛrɛ. E ko lɔgɔ tun bɛ ka sɔrɔ lɔgɔ ma ja. O kuma e ka lɔgɔ ɲininen bɛɛ de ye nin. Awɔ kɛ, lɔgɔ ma ja don. Jala min sɔrɔla la o de ye nin ye. Awɔ kɛ, a kɛnɛ de don. Ne yɛrɛ kun jɔrɔlen don o la depuis kuma jumɛn i fa bɛ kuma la. Foyi tɛ ne na sa, ne y'a fɔ ba ye ko ne kɔrɔbayara ka ban. N'ale dun jɔrɔlen don o de kosɔn ne bɔra ka nin yɔrɔ lajɛ. N'an ka taa. Ne bɔra k'e sigilen to yɔrɔ kelen min na halisa e sigilen. Ko lɔgɔ ma ja, ne yɛrɛ de tɛ ka kɔrɔ fɔ nin yan. Surtout tu kɔnɔna yɛrɛ la bɛɛ jɔrɔlen don n'i yɛrɛ. Lɔgɔ ma ja, i ye nin bɛɛ kɛ yen nɔ. Yɔrɔ ma ɲi. Bingannikɛla kɛlen don a ma yɔrɔ la. Walayi. Ne yɛrɛ kɔnɔ kɛra ko n y'i ba jɛ an bɛ jɛ n'a ka taa yɔrɔ la. Ba ne ko tɛ denmisɛnnin ye sa. E de bɛ k'a fɔ k'i tɛ denmisɛnnin ye. E t'a dɔn ko balikuw bɛ tunun bi yan. Cɛkɔrɔbaw bɛ tunun, musokɔrɔbaw bɛ tunun. Kuma tɛ e ma ko e tɛ denmisɛnnin ye.
n'i ka kuma daminɛ a b'a fɔ k'ale tɛ denmisɛnnin a fɛn i ka tila ka minɛn nɔfɛ i ka daga sigi ta la i k'i ka minɛn nɔgɔ labɔ ko olu ko an ka tobili ko ɲɛ awɔ Bintu. Bintu. Nufe. Bintu nufe. Bintu. Ini tile tɛ n'a minɛ fɛnɛ. Ne ko e ka foli juru dɔ de bɛ ne la. Ne ka foli juru t'i la nka ne mago de tun b'i la. Atelier ne bɛ tobili la ne pereselen don. Bintu e fɛnɛ sa i tɛ ko nɔgɔya wa i yɛrɛ kɔni i don o don i tɔɔrɔlen don mun b'i la. Ne tun bɛ fɛ ka kuma min ɲɛf'i ye i juguman tɛ o. O ye mun ye. N'i y'a fɔ a t'i tɔɔrɔ kɔni. E kɔni k'a fɔ sa a bɛ ne tɔɔrɔ a tɛ ne tɔɔrɔ o foyi tɛ se e ma e de ma ne wele k'i mago bɛ n na. Ne y'i wele ko n mago b'i la. N tulo b'i la. Ne tun bɛ fɛ ka dɔgɔmuso i dɔgɔmuso dɔ de ɲini. Ala. A kɛra cogo di Bintu. Ayi yɛlɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na. N'i y'a san 3 ye den t'an bolo. Ni ne ye ale ta sisan n'ale nana n'ale ye den sɔrɔ o bɛ ne bɛ ɲɛnajɛ. Dɔgɔmuso taa nɔfɛ ka na a bɛ na n dafalen sɔrɔ yan n'Ala sɔnna ma e ni o miiri tɛ min na o bɛ bɔ a la kɔrɔya tɛ kɔnɔ ko ne ye piyan de muso min bɛ dafa est ce que n'i y'a ye i b'a dɔn. Bintu. Ala ko Bintu i tɛ sabali mɔgɔ t'i seko bɛɛ kɛ dɛ. Ne kun nana nin ci de ɲɛ. n'Ala sɔnna e fɛnɛ ka na n'o 2nan ye walayi Ala n bɛ n kale Ala ye ni ne bɛ ka so yɛlɛma k'a kɛ jahanama kɔnɔna ye i k'a fɔ n ma tout. nse somɔgɔw bɛ di Wari baasi tɛ yen. baasi foyi tɛ n na i yɛrɛ dun Baasi foyi tɛ n na. a bɛ cogo di Baasi foyi tɛ n na. somɔgɔw bɛ Somɔgɔw fo. nse sigiyɔrɔ bɛ Kulubali dun a bɔra. awɔ a bɔra Ne nana bi juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. N bɛ fɛ ka denmuso ɲini furu la. N jatigi dɔ ye. awɔ jeliba Kulubali bɔra i b'a dɔn kɔni muso ta tɛ den ye muso da tɛ don den ka furuko kuma la Kulubali kɔni bɔra i bɛ se ka taga kɔfɛ i bɛ na n'i nana n'a b'a kuma kɛ. N y'a faamu o tɛ baasi ye. n y'a faamu N bɛna so o la. awɔ k'an m'u fo Wa mɛn. ka se ni ɲuman ye a tɛ tɛmɛ a la ne t'a dɔn mɔgɔ si t'an ye fo k'o bɛ na fana bɛna ɲɛgosi ne kulu na n'o tɛna ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ muso da bɛ don den ka furuko kuma la bi muso da bɛ don den ka furuko kuma la tɛna fɔlɔ tɛna laban na a bɛna sɔrɔ
Amin. Ay ne na to ko e. Ne ba chula. O ma ba ko te. Jeliba do fori ko yambi. Jeliba Fori ko no. Lega na kale mako bira na ungi kora nyitara dugu kono. Awo. Bo wula fenga kana. Ngabi sora. Okay. Koma kuma do nya fono nga ki kono. Awo. Moye ka kuma. Okay. Ko ni gora ka bita. Na ban sora. Bi sora. Na la sora. Okay. Kom nga bo kata nterum so infe. Awo. Amta barola. Awo ta barola. Awo meta. Ayo. Ni sita na ka kan kono. Awo na ma fa. Awo. Ay kana me ko. Awo. Okay. Allah. Marula. Jeliba. Fa no relation akade. Akadi. Awo. Bismillah. Sigarabe. Ngu fari ko somo dana. Awo. Ni muso ko ki bora. Awo. Aya point. Awo. Ke faran ko ana. Awo. Okay. Bismillah. Jugumante. Ala kana ke jugumante. Sita nga ko di demuso. Sita. Awo. Ame fe ka nyini signyon do. Ijatigi do. Awo. Nama ki bashi. Awo. Ni mo ko ga woro ta ko. Okay. Jeliba nyi ka korfo nya fam. Ameram na fa bi kon. Mo ka woro ta ko. Awo. Ni igati nu ala benendo. Awo. Na ala benen watimna. Afsa mo ko tikan. Awo jain. Yame. Awo. Sina mo ko nga woro ta ko ngoro. Awo jain. Na la sun. Nya fam. Awo. Amena nu woro e. Awo. Ka furu siru nu bege. Ayo na la sun. Awo na ko la benendo. Awo. Ana no be problem ta. Bashi fu ito. Awo. Kulubali. Awa. Mena sola. Ayo bashi. Kulubali. Awa. Kuyate. Awa. Nenjera. Ay jeli ko nin ka ko kono ubla kun ko bla kono. Na wala benendo na nana. Dem so te dore ambula ni chebra abidama de. Sitang. Namba. Agatore na. Namba. Agat isigi. Sitang. Namba. Comme irate dem sen blé. Ambira na fobi. Ala e gele joge. Ya boru no fa. Furula. Ne ko en kanduma. Ya fam. Nya famba. Comme te dem sira furuma. Ala sawo sawo. Nya meba. Ba na ko ni jera kan ta kan di mogo ma. Ne be utiki fe. Awo. Ayo. Basite. Ya betul ala kan nyaga dama. Amina rabbi. Mitanga menen to fe. Anuro. Amanu. Ame anche. Tomo. Paite. Ma. Sira gabugula to bilela. Monongal sai madam na ko. Ame. Ame. Ne kun sita ngule. Comme yo mora no fe. Ya wule ka fay. Abero na dem sen teble. Ni ala ya gari ka chala. Mo bran fe ne kan duma. Demo somani. Ani batala le nywe. Ite awul igap ma fe. Ne ko nen kandi. Ko bran no kam la be fam to we. Sanu ka sia. E ka nya fol kai. Aga nyon fam. Ni den sira furuma. Fokata akata furula. Ko be pani babe lafia. Yamen. Asa weso. Na fami. Na ngayar ba la kalati. Amin arabi. Amen. Ini kan memang report itu. Nyame ba. Ka itu report don. Galo daga wula songala mai. Kana den ni furula doron. Ka singo sira yɛrɛ labila olu ye ten. Hali nanga ba ɲininka a labɛnna wa a ma labɛn wa o kuma si t'a la. Kulubali ne tɛmɛ ala ta kan. Sida. Naamu ma.
kelen. Ama. Dɔgɔnin. O kuma e ni nin kun tigi kun bɛnna na kɛnɛ ma wa walima a ko bɛ cogo di ne yɛrɛ ma futa fɔ ni nafa foyi dɔn yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ kɔ min kunna n t'a sɔn ka dɔn yɛrɛ. Ma ne n'olu ka bɛn u la cogo di. Ala mun de fɔ ne fa sina ka sira labila olu ye dɔrɔn k'olu kana ni furu nafolo ye hali ne labɛnna wa ma labɛn ma ɲininka si la. Ne tɛ foyi kalama ni ko in na ma aw yɛrɛ de b'a fɔ ko den musomanni ko n'i sera furu ma ko n'i fa n'i ba y'i don furu min na k'i ka don la. O ye tiɲɛ ye kɛ sitan mɛ nin ko in fɛnɛ ni dun tiɲɛ na. Ne yɛrɛ ka furu sa man di ne ye mɛ ne y'o fɔ sisan dɔrɔn aw bɛna jogo wɛrɛ da ne na n'a y'a kɛ cogo min ni n'i ba y'a kɛ cogo min o de don. A tɛ tɛmɛ ala ta ni min sɔrɔ k'o bilen i tɛna taa n'o ye sisan ne kɔni tɛ cogoya dɔn dɛ e fa filɛ nin ye fɛn t'o bolo ni ne ko sa nin ko bɛna nin furu nafolo min fo ni ne ye min ɲini ka fara o kan hali ni ne ko sa ale ka na ni wari dɔ ye an k'a fara a kan k'e ka minɛnw san a b'a fɔ ko wari t'a bolo n b'a bɔ min e dun bɛ mun na i tɛ foyi la. E hakilina min ye ma. Ne kɔni hakilina min ye komi ne cɛ bɛnna a la kabini cɛ ma ɲɔgɔnya i bɛ ka yɛlɛ de wa. I y'a sɔrɔ nin ka di ye ne ye yɛlɛ la dɛ nin bɛnna dɛ nin ka di ye walayi bilayi nin ka di ye. Mɔgɔ ye dɛ ko ni cɛ bɛnna la. Ni cɛ bɛnna ka kala i tɛ dɔɔnin b'a kun i mana na n'o ye ni a mana na ni furu nafolo min an b'o fara o kan ka fɛn dɔw san o la n'i ka labɛnni kɛ wari sinon ne ɲɛ tɛ cogoya la na dɛ. Ni ni cɛ ma bɛn a la dɛ don min na ne taara i ka lɔgɔ ɲini na cɛ dɔ kɔni ye ne sɔrɔ mangoro tula yen nɔ ko ne ka ko ka d'ale ye mɛ ko kanu tɛ dɛ k'ale bɛ ne fɛ furu de la. Ne fɛnɛ ko k'a bɛ ne fɛ furu la n ka a kana an ka so n ko ne yɛrɛ tɛ se ka n yɛrɛ d'a ma furu la ne kɔni t'a dɔn n'o cɛ ne don ni cɛ wɛrɛ de don. Don ko ne taara lɔgɔ ta ka na dugujɛ jeliba dɔ nana yan ka na e ka furu ko kuma la mɛ ne ko jɛnɛ ko muso tɛ se ka den don furu la n k'a ka e fa kɔnɔ a sɔrɔ i fa bɔlen don n k'a k'o kɔnɔ. O cɛ ne don hali ne tɛ cɛ ka so yɔrɔ la. Ne kɔrɔ ko bidenw u b'a bɛɛ labɛn kɛnɛma ka sɔrɔ ka se mansaw ma ne fɛ ɲini nin bɛnna na ka sɔrɔ ka se ne ma. Ne yɛrɛ ma kuma tan di ni maa yɛrɛ. An tɛ dugawu kɛ sa ala ka kɔɲɔ nɔgɔya n'ala sɔnna i garisɛgɛ ye min i tɛn'o sɔrɔ muso kɔni danbe ye furu de ne yɛrɛ bɛ n ta la ne yan u b'a fɔ cogo min hali ne mɔgɔ sugu sugu a tigi bɛ baara la a tɛ baara la a ka kɛ kantigi ye dɔrɔn n'a tigi kɛra kantigi ye a ka se k'i minɛ ka ɲa k'i fa dɔn k'i ba dɔn k'i to i danbe la ne ko an ka laɲini o de. Ne ko ne y'o kelen de fɔ banna an mana ne ta ka di mɔgɔ o mɔgɔ ma furu la ne b'o tigi fɛ ne b'o fɔ ne b'o tigi. Ne ka yɛrɛ bara ala k'a latigɛ ne kɔni tɛ foyi ɲini k'i ka taa tɔɔrɔ sɔrɔ furu min ne ka ala deli foyi to ye ne ye maɲuman ko min kɛ furu la ne tɛ fɛ n den si k'a kɛ ne kɔni bɛ dugawu min don ye ala k'i ni cɛ kanbɛn ala ka hɛrɛ k'i cɛlasigi la i y'a mɛn k'i ka ciw la n'ala sɔnna ma ni n terimuso ba jɛnɛba komi n'o bɛ parini dɔ la n bɛ tila ka s'o ma i y'a mɛn awɔ k'an bɛn. Ala ni furuko in dun ne ma foyi san k'a mara ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n b'a kɛ cogo cogo ko ne sa bɔla ka bere min t'i bolo i b'a bugɔ n'o ye ni n ye min sɔrɔ n b'o k'a kun a ka taa ka cɛlasigi la furu de muso danbe an bɛ fɛn fɛn na bi n'a bɛ furu kolon dɔ la kɛ sutura bɛ da i kan dɔɔnin n'an ka wuli fɔlɔ ka taa ci dɔw ɲɛnabɔ nin ko ni sigi tɛ bɛn. Ne tilara o an bɛ taa sisan i jɔ n ka kɔlɔn datugu na n bɛ nin ji bila an ka gabuguda la i jɔ n ka bila yiri kɔrɔ a siɲɛ layidu kɔnɔ ka tila i bamuso ka baara la bi la
kibaruya duman ba dɔ de bɛ n bolo. Teliya k'o fɔ n ye. N da fiyɛ fɔlɔ kɛ. N ye kɔgɔ nin k'a la. Kɔgɔ dɔrɔn. N ye 200 di ma o I ko bɛ se ka bɔ ne fakɛ ka misiba in kɔnɔ a bɛ mɔgɔ tun. N ye 200 di ma o ko la sa. 200? Ok la. Ne ye cɛ sɔrɔ. O kuma na kɔɲɔ ye don jumɛn ye sa? O kuma ne nege bɔlen don i la. A fɔ dɔrɔn ne ye cɛ sɔrɔ dɔrɔn kɔɲɔ don jumɛn? O diyara n ye sa. Kɔɲɔ ma kɛ fɔlɔ mais a bɛ se ka kɛ kɔɲɔ bɛ kɛ bi kɔɲɔ bɛ kɛ sini. An dun bɛna mun k'o ko la? Foyi ne yɛrɛ bamuso bɛ kule la ko foyi de t'ale bolo. Maquillage kɛla dun tɛ dugu in na. Maquillage wa? Maquillage ko kɔni tɛ o. Ne m'a fɛn ko ne ba bɛ kule la foyi tɛ ne ba bolo la. Ko n'i nana n ka puturu k'i la dɛ. Puturu b'e bolo wa? Bɛɛ bɛ ne bolo. Ok e fɛnɛ bɔra Bamakɔ. Dagawuli nin y'i tatɔ bɛɛ ye. Nin tatɔ nin bɛɛ ye. Olu yɛrɛ de ko i b'a dɔn ne bamuso ye min fɔ a? Ko awɔ o kuma e ni cɛ in kun bɛnnen don a ka kɔrɔlen. Ne ko ma aw yɛrɛ de ko n'a ye aw den di cɛ min ma k'a ka fɔ k'a b'o fɛ k'aw tɛ ɲɛna wolomaba in na. Ni ne kun san ko ne tɛ ni cɛ in fɛ o kun tɛ ne kɔrɔ fɔ a. Sisan somɔgɔw ka ko ne bɛ siran. O de kama ne ko n'u ye ne di mɔgɔ mɔgɔ ma ne b'o tigi fɛ. An y'a ko bila ten tɔ. Dagawuli nin ye tatɔla bɛɛ ye k'an to yen. Ne bɛ se ka taa k'i to a? I tɛ sɔn ka taa bɔ yen de la. N bɛ taa bi ye. Ok an ka taa mangoro kɔrɔ an ka taa o tɔ fɔ ye. Maani wula. Kulubali. Ma. Wari baasi t'i la. Baasi foyi t'an na alhamdulilayi. Kuyate. Bisimila. Awɔ. O maa ma kɛ baasi ye. Awɔ. Kulubali. Ma. Komi an kun ser'i fɛ yan. Awɔ. An kun ye bɛnkan dɔ kɛ. An kuran ka ɲini fɛnw na. Awɔ. Kulubali. Naam. An kun bɛnna bɛnkan mun kan. Awɔ. A ɲɛnabɔra. Awɔ. Ɲini fɛnw filɛ nin. Awɔ. Fini Awɔ. ani wari. Awɔ. An mago b'an ka muso la sini. Awɔ. N y'a mɛn. Jeliba. Baasi t'a la. Ni Ala sɔnna. N bɛ ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna. Sini a b'a ka muso sɔrɔ. O bɛ diya n ye. I y'a mɛn. Kulubali. Nba. Kulubali. O diyara n ye. Ne bɛ sira ɲini. Awɔ. An b'a kɛ sini. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna sira bɛ wolo Jeliba. Awɔ. N'Ala sɔnna sini n'aw nana a bɛ ɲɛnabɔ. Jeliba kɔni teliyara ka ko nin fɛ dɛ. A na kɛ n'u kun labɛnnen nin ko nin kama kosɛbɛ. N sɛbɛn n ka foroko ye ni siw m'a dɔn wagaw b'a dɔn. Ninnu sɛbɛw ta nin ni Ala sɔnna n bɛ ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna. Ami. Ami. Na yan. Ama. I sigi. Ami. An bɔra ka o nana ni u ka an ye fɛn mun f'u ye. O nana ni u ka fɛn bɛɛ. Finiw, wariw, a bɛɛ u nana n'a bɛɛ. K'u mago bɛ u ka muso la sini. Ne ko n k'u ka segin. N ko sini n'Ala sɔnna n ko n bɛ ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna. Sini ni u nana an na furu siri ka u ka muso d'u ma. I y'a mɛn. Voilà a fɛn kɔni filɛ nin ye. Voilà awɔ. A bɛ komi ninnu sɛbɛ don tan ne dɛ. Ninnu labɛnna nin kama dɛ. Nin teliyara yɛrɛ. Nin kɔni ninnu ta nin tɛ kulo ye. Sinon i ɲɛ bɛ ben la. Caman bɛ taa ni woronin ye bi. Ko nana woro bɔ i den nɔfɛ. Woro bɔla yɛrɛ bɛ kɛ kungo ye i bolo. Walahi o bɛ kɛ kungo ye i bolo. A furu tɛ kɛ bilen. Ko woro bɔra o sɔgɔma ka dɔrɔn u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye. Ninnu ta nin k'a latiɲɛ ka d'i ma. Ninnu ɲɛna ninnu ta nin o ta nin tɛna ko ye fɛn. Ala sɔnna Ala k'an nafa la. Amina yarabi. Nin diyara n ye yɛrɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don a la. N'an yɛrɛ wele sisan ka kuma ɲɛfɔ. Voilà a wele ka kuma ɲɛfɔ a ye. Ani i ka mɔgɔ min bɛ yen i bɛ se ka ci fɔ olu ɲɛna. Awɔ. Furusiri bɛna k'o la wula in na. Voilà furusiri bɛ kɛ o la. Awɔ. O bɛ taa n'a ye. Ni furu sera dɔrɔn u bɛ taa n'a ye. N'an ka nin valise in ladon. Awɔ o ladon. Awɔ o ladon so kɔnɔ. Awɔ. Voilà. O la ne yɛrɛ bɛ taa ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna sani o ka se yan an ka labɛn kɛ.
samara man. Amana wata baraka yarisa. Arsale. Ya toko mato den toko. Kaba ko den. Toma memi. Ne kun bɛ terimuso fɛ yen ma. Edu mena. Pula sere ka barasi magana re borasa. Kan kun do gabu la minɛnw bɛɛ yɛrɛkɛlen. Ne tilalen ne taara ji bɔ kɔlɔn na k'o sigi yiri kɔrɔ k'a bolo ka taa ale fɛ yen. Ale nana ne nɔfɛ de. E terimuso jumɛn? Laya kɛ. A nana. Awɔ n'a nana ka bɔ Bamakɔ. E nana. Ne ɲinɛna n ka musɔrɔ la fɛ yen. O kuma e kun bɛ k'i mun de kɛ yen ta? An kun dalen don sama. Ale de ye ɲɛdaw kɛ tan. Awɔ. Si yɛrɛ binna tɔmɔ minɛn kɔnɔ. I ka mɔgɔw nana ni valise ko furusiri kan ka kɛ wula in na. Komi i yɛrɛ taara dɔ k'i ɲɛda la lafiya kama. I tɛ sira minɛ ka taa Laki ɲɛda tɔ bɔrɔ ma. Sinon i tɛ se ka taa ta. Laki ɲɛda tɔ la n'a ma ɲɛ la nana bɛn n'a ye. O k'i ɲɛda tɔ dilan ka ɲɛ. Valise nana filɛ. E kana ko bɛɛ ɲɛnabɔ don n'a dugusɛjɛ. Ne bɛ mun? Hali ne n'i fa bɔra o kuma la. Ne yɛrɛ de fɔ ko ninnu pereselen don. Ko i cɛlaka ninnu pereselen ba don. Ko sɔnni sa u ka mɔgɔ bɛ. Kana dɔ wɛrɛ kɛ. Fɛn ninnu labɛn valise yɛrɛ bɛ so kɔnɔ. Fɛn bɛɛ nana ka ban. I y'a bɛɛ i labɛn i ka fɛn sara i ka taa lafiya a k'i ɲɛda tɔ labɛn. I ka finiw ta furusiri finiw b'a kɔnɔ. Kunnabiri ninnu ani bazɛn jɛman ne kun y'olu kala. I b'u ta ka taa i b'u don i fɛ. I y'a mɛn wa? San'o cɛ n yɛrɛ bɛ n labɛn. N ye ci bila n terimuso ninnu ma. Olu kan ka na. I y'a mɛn wa? Denmisɛnnin ko kɔni kɛlɛ girin yɛrɛ de y'an bolo. Ani sigi tɛ bɛn bilen dɛ. Olu fana ko teliya sa dɛ don n'a dugusɛjɛ. Ne yɛrɛ terimuso nana yɛrɛ hali an ma fɛɛrɛ an ka baro ma. N tɛ se k'a fɔ ko ayi.